أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم سند العظيم محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. Ambaden Shirfla TV lagebo ambao foni ka wole nyumando ka obedo kira mantu yala ka deli ala fe aka hine na ka kishi aku jidi neni au kelingiri na bela jedinka kerengere ni yala wajulu kene kanbo ka uladonia ka fonya na niyaye mali jamana ka seku region konna na blanc circle jamiyatu ansadin islamia tonde minumbi blanc konna na ana nokandugu uluka moldu nokantugu konna na mi hukumu konna na nuwe wele bla ankaramogo anakaramogo dingema Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara mungoso ukana faranyonka kukani soja anuka nyakali jira ala damamala ala kiraba alayhi salam akabangeli hukumu konna na niyaye dugula dugumi nuba wele yangaso noe bla mara konnai ankaramogo Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara kabentenenduma Afrika lo telefolo samba fla antan kononto abismillah duguin konna na duguin mabawfe o bela jelen balen kofe surafana todun kofe we wajulu kene basigi yani ankaramogo Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara kase wajulu kene kono ankaramogo Sheikh Musa Dukure ale la selu damne ayemi soraka la seli kauna nini au kaje anko sheria ala tanu ka ala barkada ala min foni seria anka nini kene insigiliye nin kene akaboni seliye akaboni shunge akaboni jakaye akaboni hije par say mana me anga seli ikala nana de imana me anga shun ikala na shun ke chogodera shun tienve ana nyeve obi don kene mununga o yin kene nunde ora nunun ka nin kene nunun ka bon katame seli ni shunka siga foite ora ala bi odefo فعرفوني قبل أن تعبدوني إن لم تعرفوني فكيف تعبدوني كو أين على دون فلو يعني أكام باتو ni amandon abim bato chogodi ebseki glosella chogodi kasuri te seli chenve ananye vedo ebseki ke shun ka chogodi shun mogo be femina kasoro ima odon otumana nin kenan nunun kabon ni ala yi garsege nin kenan nun sigilla adonka ala yi ko ba de kiye ala foli date mogo shikun ala yi mogo min kerengere nin kenan sigiliye dondola kira Muhammad alayhi salatu wassalam ako aka sahabaw ma ko akana songa teme fiew alijina nako forola nama do akono ka do fori ka ajiride do fori ka dun sahabaw ya nyiringa ko alijina bi soro jena ya chogodi annako foro bi soro jena ya chogodi kira ko sahabaw ma ko nama alijina nako foro don jen kono ya ko de kala ke yoroye ala bi kofo kene mununga ko de aljina nako fure kana songa teme ora ka soro imani sigi ka dollame walma ki jo ka dollame pour que o ka ke daluye ibolo la hara jodo sabura ala kalengado ko alena jon benyinga ika bara beketara la hara jodo hali yefien samango hage minge wallahi ala bi nyingara la hara jodo o ninkene nin lakale kadi ka fo ni shuin temena ka antuka e ala ka kuma lame wallahi nin lakale kadi jonbulu mogo nana ninkene ka hamibe afon fena ya rabbi ala ka wuli ka waka namboray aka kalande do ana balimake no isrim sa to ma Musa Dugure ka bo segala Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ko ka kalande do Sherif Usman Madani Haidara ka kalande do ninte nesigi yoroy ay ninte nesigi yoroy me koba o koba bako ni sabina kaba bi fi ni kaba fina mogo jigi bi da sanka
belebele bɛ kɔfɛ sɔɔni a bɛna kɛnɛ kan yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ anw bɛna kɛnɛ ɲama fifa ni Ala sɔnna an bɛ foli lase an ka sababu ɲuman ma an ka Kayidu Ruhi an ka Alimul Allama Fahimul Fahama Shamsu Sumusi Baharul Huda Nuru Duja Hamilul Islami fi Sarai wa Darai Naibu Rusul wal Anbiya Naqibul Awliya Kashifu Daqaiquddin Zakiru Haqaiquddin Mutahhiru Qulubul Wasika As-Sayyid Sharif Usman Madani Haidara cɛ min tanu ka di n'i b'a tanu i wasalen don i wasolen don tanu bi fɔ cɛ min yɛrɛ ma a wasolen don a wasalen don ɔ minnu fana b'a lamɛn a kuma sulilen tɛ k'a lamɛn karamɔgɔ caman bɛ yen n'i b'o tanu i kuma sulilen don sabula kuma dɔ la jɔn ka waso ka i bolo fila kɔrɔta ni waso ye ni disi gosi ye wallahi o tɛ kɛ fiyewu ni jɔn jogo tɛ ɔ Sheikh Ahmad Tijani Haidara ka taa se a n'a dɔgɔw ma a n'a kɔrɔw wallahi ninnu bɛ se ka waso ni u jogo ye u bɛ se ka waso ni u bɔkolo ye u bɛ se ka waso n'u ka dɔnni ye Sharif Usman Madani Haidara cɛ min ye hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye Sharif Usman Madani Haidara ye hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye wallahi ale de ye dusukun nɔgɔlen saniya ka kɛ Ala fɛ o la an b'a fo ka dugawu kɛ a ye a ka laɲini ye min ye Ala ka diinɛ na Ala k'a sabati ni karamɔgɔ ka laɲini sabatira wallahi Ala ka jɔn bɛ lafiya Sharif Usman Madani Haidara n b'o de f'i ye n'i ye jama girin dɔ ye Sharif Usman Madani Haidara kɔ a kana bali la siga foyi tɛ o la foyi ti bonya n'a sababu tɛ foyi ti bonya n'a kun tɛ Sharif Usman Madani Haidara cɛ min kofɔra yan'a nani cɛ a nanen kodɔnnaw fana tilala ka kuma kan yanni ka se bi ma n b'o wulibali de f'i ye sɔsɔcogo tɛ min na anw fɛ yan dɔ an ka dugura min bɛ wele ko Ɲamina a bɛ Tamani kɛrɛfɛ ye baji de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an ka dɔnnibaaba dɔ tun bɛ yen n'o ye Seko Woro Fana ye tuma min na ni karamɔgɔ n'a ye weleda daminɛ ka Ala ta laseli daminɛ a ye dekun sɔrɔ a ye tɔɔrɔ sɔrɔ dɔnnibaa kunda faama kunda fanda kunda a ye dekun sɔrɔ nin bɛɛ la ale tun ye dɔnnibaaba de ye Ala jɔnba kun don nafigiw u ye kuma dɔnni ka taa fɔ Seko Woro Fana ye ko Haidara a namɛ ni diinɛ kura dɔ ye ko e ye mun fɔ mun ara Seko Woro Fana ko a ko n bɛ min fɔ a ye nin ka fɔtaw a ye kun n'a ye Ala tɛ sɔn ka foyi sɛbɛn ni nɛn kan k'a k'a fɔ min ye nkalon ye a ko wa n'an ma juguyali dabila n'an ma nin kɔniyani dabila n'an ma nin hasidiya dabila ko wallahi Ala ye joli bɔ wulu min kunkolo la dɛ k'o bɛ kusaya ni a ye ni Seko Woro Fana ka kuma de ka fɔ jɔnni ma Seydi Sharif Usman Madani Haidara o de la kodɔnna o kodɔnna nin jamana in kɔnɔ yan wallahi kabini karamɔgɔ ka ko daminɛ u faratira a la wa u sɛbɛn mɔgɔ o mɔgɔ la u y'a bɛɛ ladi ni nin cɛ in juguya ye u kana juguya sabula Ala ka maamuru don a nana fɛn min kama a b'a kɛ dafɛn tɛ se k'a bali Sharif Usman Madani Haidara alhamdulillah silamɛya wasora ni ale de ye bi mɔgɔw lafiyara ni ale de ye bi fandanw lafiyara ni a ye musow lafiyara ni a ye cɛw lafiyara ni a ye
Haidara sara bɛ Ala de bolo wa Ala tilala ka wasa di karamɔgɔ yɛrɛ ma dɔnnibaa caman bɛ yen lebu yɔrɔ ma sɔrɔ olu la mais u denw dɔw y'u datugu mais Ala sɔnna lebu yɔrɔ ma ye karamɔgɔ ra Ala tilala ka den minnu d'a ma u y'a to a damira lebu yɔrɔ ma y'u ra fiyewu nin ye kabakoba de ye Ala fɛ karamɔgɔ ka jogo n'i y'a jate minɛ wallahi a bɛ kiraya jogo de jigin i kɔnɔ karamɔgɔ ka jogo n'i y'a jate minɛ k'a lajɛ ni kodɔn ye a bɛ kiraya jogo de jigin i kɔnɔ hinɛ ta fɔlɔ hinɛ Sheikh Usman Madani Haidara a bɛ hinɛ a bɛ makari walidenw na wallahi hali Haidara ka garibu ni garibu tɔ tɛ kelen ye wallahi bako ni hinɛ ye nabi ɲumanw jogo dɔ ye wallahi Ala ye hinɛ di Sheikh Usman Madani Haidara ma Nabilahi Musa alayhi salam don dɔ la a ye Ala ɲininka ale ni Ala tun bɛ kuma de a ko Ala ma ko ne bɛ fɛ I ye ne sugandi ka kɛ kira ye kun min na I y'a kɛ ni baara min ye I ka o dɔ jira ne Musa ra Ala ko cogo di Musa ma a ko Musa n y'i sugandi k'i kɛ kira ye k'i kɛ nabi ɲuman ye ka da I ka hinɛ de kan I bɛ hinɛ min kɛ danafɛnw na dɛ ko wallahi ka taa se adamadenw ma ne Ala ye e sugandi o de kama don dɔ la Nabilahi Musa tun bɛ bagangɛn na sagadennin dɔ nana tunu Musa tilenna ka saga in ɲini a ma dumuni kɛ a ma ji min tuma min na ni Musa wulada fɛ Ala nana ɲɛ da sagaden kan a ye sagaden a y'a ta k'a don a nɔnkɔ ra a ko e y'i yɛrɛ sɛngɛ e ye ne sɛngɛ k'i ma dɔn an fila bɛɛ tɔɔrɔ la bi wallahi ko nin de kama Ala sɔnna ka bonya kɛ Nabilahi Musa ye hinɛ adamadenw na hinɛ jɔn na tari m'a faamu Sheikh Usman Madani Haidara a ye cɛ minnu dilan a ye muso minnu dilan n'o ye ansaruw ye u jɛra ka dɔgɔtɔrɔso jɔ Bamakɔ miliyari 1 ani miliyɔn 100 caman ɲininkali kɛ ko président de bɛ ka furakɛ a kɔnɔ wa setigiw de bɛ ka furakɛ a kɔnɔ wa billahi a tila bɛɛ ye fanda ye wa a fanda tila bɛɛ ka ordonnance Haidara de b'a san hinɛ bɛ nin cɛ in na kojugu karamɔgɔ ye hɛrɛ kanu ni bɛɛ de ye diɲɛ bɛɛ o de la n'i ka kekun I tɛ sɔn k'i bɛ nin cɛ dɔgɔya wallahi I tɛ nin cɛ in dɔgɔya I bɛ k'a fɛ de a ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ I tɛ sɔn k'a juguya cɛ min bɔra la ka tila ka k'a ye o denkɛ de bɛ aw bolo yan bi n'o ye Sheikh Ahmad Tijani ye Sheikh Ahmad Tijani min fana ma to ko n bɔra Haidara la ko ne bɔra kira la fo a yɛrɛ sɔnna ka wuli de ka baara kɛ o cɛ in de b'aw bolo yan bi a ye baara kɛ Sherif Ahmad Tijani Haidara ɲinan san kɔnɔ kabini mawuludu tɛmɛna a ma lafiya n'a tɛ dugu dɔra bi a bɛ dugu dɔra sini an bɔra Côte d'Ivoire jamana kan sisan an ye dugu min kɛ a ka ca dugu 100 ye Sherifu jɔra ka wajuli kɛ yɔrɔ min na a tilefɛta n'a sufɛta faralen ɲɔgɔn kan a ye su min sigi a ka ca su 20 ani kɔ ye a kɔnɔna na mɔgɔ min ye baya kɛ an yɛrɛ sera ka min jate mɔgɔ 11 ani 300 ani dɔɔni a kɔndelikɛbagaw bɛ kɛnɛ kan yan tari m'a faamu cɛw ra ani musow ra nin bɛɛ y'i tɛgɛ da Sherifu tɛgɛ ka baya kɛ u tɛ suyɛni kɛ u tɛ jɛnɛya kɛ u tɛ fila fara Ala kan u tɛ namara kɛ u sen kɔrɔ u t'a kɛ u bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu y'u bila baara ɲuman min na k'u b'a kɛ Sherifu tɔgɔ jumɛn bɛ nin na Haidara tɔgɔ jumɛn bɛ nin na
a ko ala n'a ka kira de y'a fɔ wa a y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ a y'a fɔ k'a dalilu d'a kan ka tila ka wele da a yɔrɔ sigibaa dɔnnibaaw ye ko ni min ma kɔntan o kana sokɔnɔna tɛ dɛ ko tabali la ko hali ale tɛ kitabu da ko n'i sera k'a da to ale la i ye bayako kuma min fɔ sisan ko silamɛya don k'a don sherifu tiɲɛ tɛ k'o dalilu k'o sabatira ko ni mɔgɔ sera k'o kɛ ko ale sherifu bɛ taa lahara a tɛ ala tɔgɔ fɔ bilen wasoko da ye nin ye dɛ wallahi bago n'i bɛ kalo kan i tɛ se ka nin fɔ ni dɔnni sɛbɛ yɛrɛ tira i tɛ se ka nin fɔ ninnu ye ala ka belebelew de ye wallahi a dɔn ko san bɛna ninnu de kama ala ka dugukolo kan o y'u mɔkɛ dɔ de ka kuma ye Sheikh Abdul Qadir Jilani a ko inna lillahi ibadan bihim tumtarun wa bihim turzakun ko ala ka jɔn dɔw bɛ ala ka dugukolo sanfɛ ko billahi ni olu ye sanji bɛ jigin ala ka dugukolo kan wa ni olu ye ala ka jɔn bɛ nɛɛma sɔrɔ ni olu ye a bɛ garisɛgɛ Cheikh Ahmad Tijani y'o cɛ dɔ ye n'a kun jɔra a kan n'a jara a ye a bɛ to fa ka bonya dama ma ten a bɛ to n bɔra kira la dama ma parce que mɔgɔ caman bɛ o kan ko ne bɔra kira la mais e delila k'a mɛn sherifu da wasora ko ne bɔra kira la wa e yɛrɛ b'o dɔn ka ban k'a sɔrɔ u ka kira bɔnnaya a jɛlen don fo Seydina Ali la wulibali don dɛ mais a ma waso ni o ye a ma waso ni fa ye a wasora ni a yɛrɛ de ye o ninnu sara bɛ ala bolo wallahi ala de bɛ ninnu sara o de la n'i ye mankan lankolonw mɛn ninnu kun kan nenikɛlaw ta i ci fɛ minnu bama baara kɛ don wulibali don dɛ ayi baɲumanden bɛɛ bɛ ninnu kanu baɲumanden bɛɛ bɛ ninnu fɛ u ye mun fɔ ko min man kan ka fɔ u ye mun kɛ min man kan ka kɛ ala ko a ye jɛnɛya dabila ala ko a ye sonyɛni dabila a kana namara kɛ bako Hayidara tɔgɔ jumɛn bɛ nin na a den jumɛn tɔgɔ bɛ nin na u bɛ bayako kuma fɔ yɔrɔ minnu na ni ala ka jɔn bɛ baya kɛ an bɔra dugu o dugu la bako a seere ni sherifu tilala wajuli la i b'a fɔ ko ala ka jɔn de labɛnnen don u bɛ na de i b'a fɔ ko wari bɛna di u ma an bɔra dugu o dugu la bilahi wa an b'a jigiya hali su in na ta ka jugu o ye silamɛ jama pɛrɛnnen don bilahi kana baya kɛ sherifu bolo ni i ye mankan lankolon mɛn k'i b'olu juguya k'i bɛ plan jugu tigɛ olu kama i bɛ k'o de tigɛ i yɛrɛ kama i yɛrɛ don dɛ Imam Shafi b'o de fɔ a ko fɛn saba bɛ yen k'o fɛn saba ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn saba o fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye el-judu min al-qillati ka kɛ fɔnisere ye tuma min na ni fɛn t'i bolo ka kɛ fɔnisere ye tuma min na fɛn t'i bolo an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a lakale an ɲɛna Sheikh Usman Madani Hayidara k'a sɔrɔ foyi t'a kun tamanin kɔnɔ ye wallahi kuma dɔ la dumuni ko tun ye jɔrɔko ye Hayidara bolo n bɛna dumuni sɔrɔ cogo di mais ni karamɔgɔ tun ye wari sɔrɔ ni wari dira karamɔgɔ ma kuma dɔ la ni 200 dira ma e bɛ y'a faamu cogo min na a kɛra e min ɲɛna a b'a tila ani e cɛ kuma dɔ la min bɛ to a bolo a tɛ tɛmɛ 20 kan Sheikh Usman Madani Hayidara o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'a kun fɛn tɛ mɔgɔ min kun a ye fɔnisereya kɛ ala sɔnna k'a dɛmɛ ka fɛn d'a ma bi ala ka layidu de don in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum n'a ye ne ala dɛmɛ n b'a dɛmɛ in harfu sharti harfu sharti don n'i y'a kɛ n b'a kɛ tansuru filu sharti n'i y'a waleya o kuma jawabu sharti bɛ sɔrɔ ka na n b'a kɛ i ye in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum Sheikh Usman Madani Hayidara a ye ala dɛmɛ bɛɛ bannen kɔ ara waati min na wallahi
cɛ min wulila k'i jɔ ka ala ka kuranɛ yanga Sherif Usmani Madani Haidara do a sara bɛ ala bolo ala sɔnna mɔgɔ minnu sɔnna ka tugu ale la olu bɛ wele ko ansaru ko ala ka diinɛ dɛmɛbaw o cɛw de fila ɲɛkɔrɔ o musow de fila ɲɛkɔrɔ minnu bɛ ka ye bi n'u ka baara ye kuma dama tɛ ala b'o de fɔ an ye ko i'malu fasayyarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ko mu'minu ay baara kɛ a ka kuma caman in to yen kuma minnu bɛ ka fɔ a kɔfɛ a y'u to yen a y'a ka baara kɛ dɔrɔn ne ala bɛna a ka baara ye wa kira yɛrɛ bɛna a ka baara ye a mu'mini dama bɛna a ka baara ye ansaru bɛ baara min na bi a dogolen tɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ raison caman na bi kucala baara nbɛsoba baara hali damandanw baara ɲɛwuleni ninnu dɔgɔtɔrɔso jɔra nin bɛɛ la ka fara Bamakɔ kan dɔgɔtɔrɔso 6 ansaru sera ka min jɔ dɔgɔtɔrɔso 6 wa hali sini dɔw pɛrɛnnen don k'a jɔ u ka dugu la tuguni mun kama silamɛya tɔgɔra e ka ɲininkali kɛ ko dɔgɔtɔrɔso minnu jɔlen filɛ ansaru dama de bɛ furakɛ a kɔnɔ wa ansaru dama tɛ furakɛ a kɔnɔ fandanw ni dɛsɛbaatɔw de bɛ furakɛ a kɔnɔ ansaru yɛrɛ caman bɛ u bɛ tila k'u ka ordonnance sara n y'o de f'i ye karamɔgɔ bi wari min don ordonnance la san kɔnɔ bilahi fɛn b'a miliyɔn 10 kan silamɛw a t'a to a k'o tigi kanu k'o dɛmɛ wa n'o kɛra mɔgɔw bɛ lafiya dɛ wallahi n'o kɛra mɔgɔw bɛ lafiya an ka Mali kɔnɔ yan sɔrɔsiw ye degun o degun sɔrɔ ansaru ka jɔyɔrɔ yira a bɛɛ la taayɔrɔ dɛsɛlen kɔ mɔgɔw bolo fɔyɔrɔ dɛsɛlen kɔ mɔgɔw bolo wallahi Haidara ni a ka mɔgɔw de ye dɛmɛ kɛ k'u bɔ o degun kɔnɔ sɔrɔsiw la ani civiliw la ni ansaru jama tɛ i tɛ nin ye jɛ caman na i tɛ nin ye jɛ caman na dɛ mais o bɛɛ la lagosi de bɛ yen o bɛɛ la o wulen bɛ Haidara kɔ k'u b'a tɔgɔ tiɲɛ ala ye mɔgɔ min ka ko dilan ka ban n'i ko k'i b'o tiɲɛ e yɛrɛ de bɛ tiɲɛ n y'o de f'i ye n ko Imam Shafi ko ten ka fɔnisereya kɛ k'a sɔrɔ fɛn t'i kun k'o ye koba dɔ ye Haidara y'o kɛ Haidara y'o kɛ a filanan ye jumɛn ye el-waraw fil khalwati ka sira ala ɲɛ dugura kuma dɔ la bako mɔgɔ dɔ b'i sira ala ɲɛ kɛnɛ kan mais adamadenw ɲɛkɔrɔla bɔra kuma dɔw kuma dɔ la i bɛ sonyɛni ye k'a to yen i bɛ jɛnɛya ye k'a to yen mɔgɔw ɲɛsiranya kama kuma dɔw la mais i fɛrɛlen kɔ jɛnɛya ma i fɛrɛlen kɔ sonyɛni ma i fɛrɛlen kɔ namara ma o toba o man ca dɛ wallahi n'i bɛ ala ɲɛsiranya ɲini nin dugukolo in ka bi n'i tɛmɛna Haidara la ka tɛmɛ a denw na wallahi ne ma dara k'i b'a sɔrɔ wulibali do dɛ Sherif Ahmad Tijani Haidara cɛ min bɛna sigi a ye bi ka wajuli kɛ wallahi ala ye fɛn bɛɛ kɛ ni cɛ in ye bi fɛn bɛɛ se b'a a ye bi ni mobili ɲuman don o b'a bolo ala barikara ni so ɲuman don a bɛ so ɲuman kɔnɔ a dacogo cɛ ka ɲi mais ka nin bɛɛ to yen ko n ye nin bɛɛ di e ala ma k'a ka mobili ɲumanw ta ka don a kɔnɔ ka burusi kɔnɔnaw cogoba ni a ye ka ala ka diinɛ lase ala ka jɔnw ma mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo di ninnu sara bɛ ala bolo ni ala ɲɛsiranya tɛ nin tɛ se ka kɛ ayi ni ala ɲɛsiranya tɛ bako nin tɛ se ka kɛ n y'o de f'i ye n ko Imam Shafi ko ten ko nin fɛn fila ko nin ka gɛlɛn dɛ ka sira ala ɲɛ dugu la ka sira ala ɲɛ dugu la Seydina Ali ko ten ko ittaqul ma'asiya fi khalawati
fa inna shahida wal hakim ko ala ka jɔnw a ye sira wale jugu ɲɛ a ye sira ala kota ɲɛ a ye sira mɔgɔ kɔrɔfɔ ɲɛ a ye sira jɛnɛya ɲɛ a ye sira mɔgɔ juguya ɲɛ dogora ko i k'a dɔn min ɲɛngen b'a kunna dɛ k'o de bɛ tila ka taa kiiti tigɛ lahara jɔ don n'o ye ala ye i ma n'i de cogo o cogo ka mɔgɔ dɔ hasidiya bila i kɔnɔ a dɔn ko ala ɲɛ bira i mana kɛ dabalijugukɛla ye cogo o cogo ko a ma kɛ maa ɲɛ na a dɔn ko ala ɲɛ bira wa o ala min ɲɛ bira dɛ o de bɛ t'i juger o tuma i kan ka siran o ɲɛ nin fɛn fila ko nin ye fɛnba ye ale imam shafi ye fɛn minnu gwɛlɛya fɔ ko nin fɛn fila baara a sabanan ye jumɛn ye el haqqu inda man yurja wa yakhaf ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye tuma dɔra mɔgɔ min n'a ka hinɛ bɛ jigiya mɔgɔ min ka hinɛ bɛ jigiya setigi ka tiɲɛ fɔ setigi ye o ka gɛlɛn dɛ bako ou bien ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ siran a ɲɛ a bɛ dan sago mɔgɔ kan ka tiɲɛ fɔ o ye o ka gɛlɛn kosɛbɛ Sheikh Usman Madani Haidara a ka tɔɔrɔ sɔrɔla nin ko ninnu de kan wa ko nin ko saba n'i ye nin ye mɔgɔ o mɔgɔ la a dɔn bilahi k'o ye ala jɔn dafalen ye Imam Shafi ko ten a ye mun tugu ara pour que k'e hakili lafiya ko ni jɔn siranna ala ɲɛ ka se degré min ma dɛ ko ala b'i ka hayiba bonya mɔgɔw de ka se o degré ma wallahi hali n'i ye kafiri ye ni ni Haidara sigira maloya dɔ bɛ nin na maloya baliya fɛ i kana taama ni fini ye mais n'i ye cunna Sheikh Usman Madani Haidara kan billahi maloya dɔ bɛ nin na Imam Shafi ko ten ko n'i y'o ye jɔn o jɔn na wallahi a dɔn ko a siranna ala de ɲɛ a filanan ye jumɛn ye ko i bɛ ala fɛ ka se degré min ma ko ala b'i kanu don mɔgɔw fana na ka se o degré ma Sheikh Usman Madani Haidara a bɛ ala fɛ o dira jɔn kɛra a fɛ wallahi o dira jɔn kɛra a fɛ mawuludu ka stade fa jamana wari ti d'u ma sanu ti d'u ma nasi ti d'u ma sɛbɛn ti d'u ma fɔ ala ta de bi f'u ye kuma dɔra e min bɛ taa lamɛn wallahi i jogo de bi fɔ ka tila ka t'i sigi k'a lamɛn a bɛn b'i yɛrɛ ma fana a ka di ye a mɛnni ka di ye wa min bɛ k'a fɔ n'o ye Haidara yɛrɛ ye a ka di ye i seko tɛ o ala de y'i bila a la i karabalen de don ka bila a la sabula a kɛra ale ala fɛ o kama ala ye jɔn karaba ye Sheikh Usman Madani Haidara a sara bɛ ala bolo bago n bɛna fɛn 11 n'a bɛ f'o ma ko kunnandiya n'i ye o koɲɛ 11 ye jɔn o jɔn na wallahi a dɔ k'o ye kunnandi ye a dɔ k'o ye kunnandi ye fɛn 11 silamɛya bako a ka nɔgɔ kojugu a bɛɛ walawalala n ye kuranɛ de y'an bɛɛ lafiya kuranɛ ni kira somɔgɔw minnu ma ala janfa sabura ala b'o de fɔ a ko n bɛ taa ka fɛn fila to a bolo kitab Allah wa itrat ahli baiti ala ka kuranɛ ani ne kira somɔgɔw ko parce que k'olu fila tɛ fara fiyewu jɔnni ye bayako kuma ta ka bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a jira na kira somɔgɔ don Sheikh Usman Madani Haidara ale de ye hinɛ fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ musow ka disa bere ale de y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ denw ka kɛ dugadenw ye ale de y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ni ninnu tɛ fara fiyewu ni kuranɛ kun tɛ ni kira somɔgɔ sanima ninnu kun tɛ somɔgɔ minnu ma ala janfa ɲɔgɔn ma diinɛ ko banna pewu k'a tɔ to seli ye k'a tɔ to sun ye hali o ɲuman yɛrɛ tɛ
bako ngo fendani kelen mi ni kunandiya tamasiyɛn do o de ye zuhudu fi duniya a fɔlɔ de ye zuhudu fi duniya ka ban diɲɛ na jɔn o jɔn ma ban diɲɛ na i bi kɛ diɲɛ den ye ban diɲɛ na de b'a to jɔn bi kɛ Ala sago ye ban diɲɛ na de b'a to cɛ bi kɛ laadiri ye a musow ni ɲɔgɔn cɛ ban diɲɛ na de b'a to denw bi kɛ dugadenw ye ban diɲɛ na de b'a to mori a bi kɛ laadiri ye a bi baara ɲuman kɛ karamɔgɔ bi tiɲɛ fɔ n'a ka ban diɲɛ na de ye ban diɲɛ na mais n'i ye diɲɛ kanu dɔrɔn i bi ninnu tana de kɛ i bi ninnu sina de kɛ n'i ye diɲɛ kanu i tɛ se ka tiɲɛ fɔ n'i ye diɲɛ kanu i bi kɛ nataba ye n'i ye diɲɛ kanu i bi kɛ hasidi ye n'i ye diɲɛ kanu i bi kɛ namaratɔ ye n'i ye diɲɛ kanu n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a dɔn ko kunandiya tamasiyɛn taara zuhudu mais zuhudu kuma dɔra ka fini faralen don o dɔw tɛ zuhudu ye dɛ ayi o ye banyɛrɛ la ye kuma dɔw mɔgɔ bɛ se ka fini ɲuman to i kana ka ban diɲɛ na n y'o de f'i ye Suleiman Ala ka kira don Ala ye masaya d'a ma dafɛ bɛɛ mara dira Suleimana ma Suleimana ka kɔɲɔ don bɛɛ nana fɔli k'a kun adamadenw nana jinɛw nana fofondisikaw nana pangamanaw nana sennaanimafɛnw nana bɛɛ nana n'i ka fɔli ye y'a dɔn o ye damu da ye Ala ka kira olu minnu ka kusa ni dafɛ bɛɛ ye Ala ko cogo di Jibirila ma a ko n ka cɛ in a nisɔn ka di bi dɛ a ko mais n b'i ci a ma e ka taa ɲininka ta n'a y'a sɔrɔ a bɛ cogo min na lahalaya jumɛn b'a fɛ bako Jibirila nana Ala ka kira in yɔrɔ la n'o ye Suleiman ibn Dawud a ko Suleimana a ko bi ka di i nisɔn ka di bi kosɛbɛ Suleimana ko tiɲɛ don a ko Suleimana Ala ko k'a ka foli f'i ye ko mais ko n k'i ɲininka ko i bɛ cogo jumɛn bi Suleimana ye mun kɛ ka Jibirila jaabi a ko Jibirila ma nin ɲɛnajɛ in fɛn o fɛn bɛ ka kɛ ne Suleimana tulo tɛ nin si la wallahi ne Suleimana ɲɛ bɛ n ka Ala dira k'a dɔn ko nin mankan fɛn o fɛn filɛ nin ye ne tulo kɔrɔ nin bɛɛ bi ban don dɔ mi hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bisimilala kɛnɛ in kɔnɔ bisimilaliw balen kɔfɛ kɛnɛ in maabaw n'o ye dugutigilakaw sous-préfets maires alimamu an balakaw ani jeunesse u ye an karamɔgɔ bisimila an ye folikan ni nisɔndiyakan minnu sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an k'o seereya dutigi tɔgɔ la aya k'u ka foli se bɛɛ lajɛlen ma naba cɛ maakɔrɔ k'an ka bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase fana karamɔgɔ yɛrɛ ma a n'a ka délégation bɛɛ aya a ka dugawu kɛ dugu in ye k'a kɛ jamana yɛrɛ ye bi ye donba ye an baden silamɛw an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alimami tɔgɔ la ani dugu silamɛ bɛɛ tɔgɔ la k'u ka foli an'u ka barikada an'u ka nisɔndiya an'u ka tanu o bɛ ka taa ansaru mɔgɔ bɛɛ ma o ko k'an ka kuma surunya an tɛna caman fɔ o foli kɛlen kɔfɛ ko min bɛ da o kan o ye an ka sirifukɛ n'o ye kuresiw ye n'o ye zamzamiw makiw ye n'o ye hasimiw ye billahi ni nisɔndiya fɛn b'an bolo min bɛ nin ye o tɛ ne kɔnɔna mais an bɛ kuma surunya dɔɔnin dɔrɔn an b'a fɔ Sanga Tijani ye a kana wuli fiyewu fo a ka dugawu kɛ Yagaso ye
ana nukandugu ani bila serekili ani segurezo ani mali bɛɛ ani diɲɛ silama jamana bɛɛ. Assalamu alaikum. Yani nga kuma daminɛ n bɛ Ala fo k'a barikada. N b'a a miiri k'a fɔ ko nin tɛ nin kɛnɛ in sigiko fɔlɔ ye anw ka dugu la. An bɛ sari mɔgɔw fɛ. Donc o la an bɛ denmisɛnninw tɔgɔ la sigida denmisɛnninw tɔgɔ la an bɛ karamɔgɔ n'a ka jama fo. O foli kɔfɛ anw ta ye nisɔndiya de ye puisque mun yɛrɛ nana ni ko in bɛɛ ye musow kɔfɛ denmisɛnw de tugula la. Donc n'i y'o jate minɛ ko an ye kuma sɔrɔ yan an bɛ o waleɲumandɔnw kɛ. O kɔfɛ ko in yɛrɛ bɛɛ la a bɛɛ bɛ fɛn mun nɔfɛ n'o ye silamɛya ye. N b'a miiri k'a fɔ anw ka sigida la yan plus de 80 ou 90% a bɛ musulman de. Donc n'o ye tiɲɛ ye nin ko ninnu man ka bali anw na. N tɛ se ka kuma bila fo n ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ Sherif Usmane Madani yɛrɛ ye karamɔgɔba depuis n tɛ bɛrɛ ye fo sisan n b'a ka kasɛtiw lamɛn a lamɛnni kɔnɔna na ne bɛ n ye kuma mun ta aw nɔfɛ o de ye ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bon dɔ yɛrɛ a ko la sa o. Kuma dɔlaw ko mɔgɔba y'a man gɛlɛ dɛ ka a kɔ de bilali ye koba ye. Donc m'a miiri k'a fɔ mun m'a ɲɛkɔrɔ ya tan franchement a bɛ mɔgɔ jigi fa hali ni waati nataw la. Donc c'est pour vous dire que la montagne ici n'a pas accouché d'une souris. Tubabu ko ten quoi. Vraiment Ala ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la a dabɔlen bɛ fɛn mun kama Ala k'a kɛ o ye. Serifukɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ anw ka sigida ye. Jama aw bɛɛ ni su. Pasteur tɔgɔ la n bɛ foli di aw bɛɛ kelen kelen ma an matigi Yesu Kirista tɔgɔ la ka ko daminɛ o bɛ bɔ adamaden na nka k'a waleya Ala bɛ o kɛ. An hakili la ni an ye kɛnɛ jateminɛ an b'a sɔrɔ ko an b'a la ka Mawuludu waleya n'o ye Kira Muhamadu ka bangefɛti ye an bɛ Ala fo o kosɔn. U mana wari nɔfɛ u mana sanu nɔfɛ u nana Ala ko de la. Donc an b'a dɔn ko siga t'a la ko Ala bɛ an jɛma. Ani bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ba Tijani ma k'a fɔ ko a hɛdara ani n'a sera Bamakɔ k'a ka foli fɔ an ka cɛkɔrɔba Usmane Madani hɛdara k'a k'a fo ka tila k'a fo an b'a fo ka d'a kan waati tɛmɛna chrétiens kun ye kɛrɛfɛden ye Ala ni Usmane Madani hɛdara barika la o de kosɔn chrétiens ye u kun bɔ. Donc o sababu bɔra yɔrɔ min na an bɛ olu o fo k'o waleɲuman dɔn. An bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn. N bɛ jama fo n bɛ SEC ni a ka délégation n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Wula na an ye foli kɛ an ko su in na ko kuma dɔɔni bɛ yen. N b'a ɲini jama fɛ an na kun an kana ɲinɛ o kɔ o ye fɛn jumɛn ye an na wajuli lamɛn n'an na wajuli lamɛn na fo i ka wajuli lamɛn ka taa pratiquer a ɲɛ ma o de ye a nafa ye. Donc mɔgɔw ka hakili to o la ye. Donc ka lamɛn inconvénient ye min ye a fɛn jugu an ka taa o de fili ka fɛn ɲuman ta. A filanan n b'a ɲini SEC fɛ a ka duwawu kɛ jamana nin ye. Tasuma bɛ an ka jamana na dɛ n b'a ɲini SEC Haidara ye a ka duwawu kɛ jamana ye pour que jamana nin ka suma. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ kuma bila yan. Ɲuman nana Ala ka ɲuman segin. O la Madiw su in na an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barika da.
yanga so kabakolo gakoroya ana dugukolo sanfɛ yanga so kaw ni ko be min ga bo ala ka dugukolo kan bi ala y'a bɛɛ lajɛlen mɔndɔ k'a di anw ma an fa dugu la ya bi anw bɔra Masina kana Sherifu Usman Madani Haidara de Kerimu Buni Kerimu bismillah Sherifu Ahmad Tijani Haidara jugu kumale ko n'u dɛsɛra Sherifu Usman Madani Haidara la n'o y'i fa ye jugu ma da de fiyewu k'u dɛsɛra Haidara la jugu ye donjugu ɲɛna filɛ Dahiratu Sugi u ye donjugu ɲɛna filɛ ko Haidara ko nin sera na nka an b'an sigi k'a makɔnɔ n'a denw kɛra min ye an b'a ye tuma min na e n'i kɔrɔkɛ ni Sherifu Usman Madani Haidara ye jugu da de ni fɔta ye aw ye jugu da de ni kɛwale ye aw fa ye min fɔ aw de y'a kɔlɔsi o de la shirifiya kuranɛ ye shirifiya min ŋɔ nin fɔ n'aw k'u mana shirifiya kunna ngalontigiya ni maa y'aw ka shirifiya sɔsɔ an b'a f'u ye ko wallahi n'aw démissionna ka bɔ shirifiya la bi shirifiya kan ka ala deli k'aw ka k'a ye ka d'a kan ala ko kuranɛ na innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ko ne ala ka laɲini do ka nɔgɔ ni jurumu ta ka bɔ kira n'a somɔgɔw la danbe cɛngo ni tɔgɔ cɛngo k'a ta ka bɔ u la diɲɛ dugukolo ka bi k'a ta i fa la i mɔkɛ la i denw na dɔgɔninw na fo ka taa bila mɔdenw na nɔgɔ ni jurumu ma ye min na aw ka so o la waati ni a cogoyaw kama an bɛ kuma surunya yan aw ye Seydina Ali ka kuma tiɲɛtigiya Ali ko jugu bɛ min fɔ aw la ko fara biriki do ko nka n'i y'a da i kun i tɛ s'a kɔrɔ ko nka n'i y'a kɛ ka sangaso jɔ i bɛ yɛlɛ ɲɔgɔnnaw sanfɛ jugu ye fɛn o fɛn fɔ aw ma a bɛɛ kɛra sangaso ye ka aw yɛlɛ a sanfɛ ne bɛ bɔ kuma na hakɛto bɛ nin ka sɔli ala ala ka jama sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la jɔn o jɔn ni hamisela ye a y'a bɛɛ fɔ dɛ n'i ye fɛn o fɛn fɔ bi ala bɛ sɔn o bɛ kɛ n'ala sɔnna ala k'an kɛ hamu wuli dugu in ala k'a jidi an bɛ dugutigi fo ka alimami fo ka dugu silamɛ bɛɛ fo maa maa sen sela kɛnɛ in kan yan ala k'a bɛɛ nafa n'a barika ye ala k'an bɛɛ sɔn hɛrɛ ɲumanw na Sɛkumaru Tijani a n'a ka nɔfɛ mɔgɔw ɲuman bɔla Bamakɔ ka na se ala k'u ɲuman segin ka taa denbayaw ɲuman sɔrɔ san hɛrɛ ala k'a d'a ma an bɛ kelen ɲini Tijani fɛ a ka duwawu kɛ musow ye a k'a kɛ cɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnw bɛ fili kɔnɔ telefɔni ko an sirala bi a ka duwawu k'an ye musow ni denw sɛgɛla dɛ ala k'a bɔ bɔda ɲuman fɛ an bɛ sirifi bɛɛ fo a cɛman n'a musoman fo y'a fɔ Bamakɔ an badenw assalamu alaikum an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ ala fo ka ala barika da ka wari ɲuman dɔn nin kɛnɛ in sigili la an fɛ bi an bɛ yanga sokaw fo an b'a dugutigi fo ka alimami fo ka perefe fo ka mɛri fo n'o bɔra yen denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔ an b'a fo k'u bɛɛ barika da an bɛ ala tanu ka barika da ni mun ye nin kɛnɛ in sɔrɔli ka sigi a kɔnɔ wali ka kuma a kɔnɔ o ye fɛn ye min ne dan t'a la n'a sababu ye Sheikh Sherifu Usman Madani Haidara Bamakɔ an taara ɲini a fɛ de k'a fɔ a ka sanctuaire d'a ma a kana ka mawuludu kɛ Bamakɔ ka tila k'a ɲini a fɛ mawuludu kɔfɛ an bɛ fɛ an k'an sen jɔ an ka section dɔw la ala sɔnna ala y'o latigɛ an ye jaramana kɛ ka na yangaso kɛ su in na n'u ka diɲɛ ye an bɛ an karamɔgɔ fo Bamakɔ a ka ɲumanya la k'a barikada Tijani kɛnɛ lafiya ala k'o d'a ma a bɛ min ɲini diɲɛlatigɛ dilanli la ala k'a dɛmɛ k'o dilan a bɛ sira tɔɔrɔ min ye diɲɛlatigɛ tiɲɛni na ala ka don a n'o cɛ a denkɛ min b'an bolo yan bi n'o ye Sheikh Tijani ye an bɛ dugawu kɛ Tijani kɛnɛ lafiya labanko ɲuman ala k'o d'a ma yarabi a fa y'a jɔ da o da la ala k'a k'o daw yɛlɛba ye ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma k'a kɛ fawasaden ye k'a kɛ bawasaden ye k'a kɛ jamana kunnawoloden ye ala k'o k'a ka araya bonya kama k'o kɛ kuranɛ bonya kama k'o kɛ sefu yɔrɔ hɔrɔma kama hakɛto bɛɛ nin na salala Muhammad Falhamdulillah o bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara a nana ka na laseliw daminɛ
an ye min sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an k'o seereya. أيها الإسلام أصغر هير الله يا ربي على كامل هير الله آمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري آمين. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. an badenw an kɛlen kɔ ka ala tanga ɲini ka bɔ seitanɛ danganen tɔɔrɔ ma ani kalan daminɛlen ni setigi yɛrɛ tɔgɔ ye ala min ye kow daminɛ ni ale b'o laban ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don sara don masa ye ale de an bɛ kisi nɛɛma ɲini ale fɛ a k'o kɛ danfɛnw lasɔn hayirama kan a ye min kusaya ka danni bɛɛ ye n'o ye Muhamadu Mustafa ye a n'o somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya Rabbi ala ka ne ni aw ye u la an badenw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ se a yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan ni alisilamɛya ka foli ye ani kɛlɛya ka foli ye ani badenya ka foli ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan a ma ɲini ala fɛ ala ka n'a hamo dilan ala kan sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala ka o nɔgɔya an n'aw ye ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa ka ɲini ala fɛ jamana dekun minnu b'a kɔnɔ ala de y'a wulibaga ye ala k'a wuli ka na ni hɛrɛ ye ala k'o sabati ala k'o k'a ka alaya kama ala ka se kɛ an yɛrɛ ye jugu ala k'o dɛsɛ ala k'o dɛsɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa alihi bi su in na an bɛ an badenw fɛ yan ka bɛn le premier 4 mois 2019 yanga so konna la alhamdulillah jam'iyyatu ansaruddin al-islam ani ka fara kanunyon kan o ka wele Sayyid Sharif Usman Madan Haidara soro aka se ka den dɔ di min bɛna fara u kan ka mawludu ɲɛnamaya bilan dugu kɔnɔ ani n'ala ye yɔrɔ minnu nɔgɔya n ye senw ka jɔ o la waatinin kɔnɔ an bɛ o sira de kan karamɔgɔ ye diɲɛ di anw de ma ka fara u kan ka na o ɲɛnamaya su in na nin ye a kuncɛ su ye ni o ye nin bɔli in ye su na ye a kuncɛ su ye o de la waati mana kɛ cogo o cogo Musa a bɛ ban kullu ma huwa aatin qarib madama ni a bɛ na a ka surun sabu a bɛ se o la k'a ko an taalen ɲɛ yɔrɔ jan an ka maaba minnu nana fara an kan ni o ye an ka dugu ɲɛmɔgɔw an ka dugu maabaw mara sira la administration siraw kan ani ka fara dugu ɲɛmɔgɔw diinɛ ko sira an b'o fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu se ye u yɛrɛ se an ka kɛnɛ kan yan ka na kanu yira an na ka na silamɛya balimaya yira o dama tɛ ka na mɔgɔya ani kelenya k'o fana yira hali ni diinɛw tɛ kelen ye an ka ɲɛmɔgɔw kumana
n'o ye maratigiw ye dugutigi tɔgɔ la o ye an bisimila a b'o cogo kelen fana na sous-préfet ale fana nana an bisimila a ka mara kɔnɔ ni bonya ni karama ye ani kanu kuma ye ka fara min kumana diinɛ tɔgɔ la kabini kunu la walima bi wula in na ninnu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛliw kɛ a ye min fana fɔ kanu sira kan a ma dogo bi su in na o tilala k'o kelen fɛnɛ sɛmɛntiya ka taa se an balima kerecɛnw ma min kumana o tɔgɔ la a ye seereya dɔw yira o de la n ye o de fɔ hali ni diinɛw tɛ kelen ye an ye kelen ye mɔgɔya la an ye kelen ye fasodenya la silamɛya yɛrɛ mago bɛ nin de la ani bɛɛ ka balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ la n'i bolo i ta ye tiɲɛ ye ko min ɲini n'i fɛ mɔgɔw wele ka na i ka sira ma walima ka na ala ka sira ma ni kodɔn ni faamu ye hakili bɛ ala ka jɔnw na o ka danaya bɛ min na n'o bolo o b'o se ala ma musa n'u ye danganiya sɔrɔ i ka fɔta la o bɛ sɔn an b'o fo o ka seereya yira ninnu na sous-préfet a y'o de fɔ ko ka dugawu kɛ jamana in ye k'a bɛ dekun min kɔnɔ a y'a dekun fɔ ale yɛrɛ bolo minnu don a y'o fana fɔ mais ne b'a fɔ n k'a kana ɲina a ye minnu ye n m'a fɔ olu nɔ t'a la nka jamana tɔ ɲagami a fanba bɛ anw yɛrɛ jamanadenw bolo anw jamanadenw an caman de bɛ yen jamana in hinɛ tɛ minnu yɛrɛ la ni an sɔnna ka jamana bila ɲɛfɛ an bɛ cogo min dekun min kɔnɔ tɔɔrɔ min kɔnɔ an tɛ se yen dɛ tasuma minnu donnen filɛ an ka yɔrɔw la anw de kan ka kɛ a tasuma fagabaga ye kɛlɛ minnu bɛ yan siyako kɛlɛ de nana ni an bolo ninnu don kuma dɔ la fo n'olu kɛra an bila ba ye ɲɔgɔn na mais minnu filɛ ka ɲɔgɔn faa bi o t'olu ye dɛ o ye anw yɛrɛ dama de ye siyako kɛlɛ an bɛ se k'o ban o n'an ko ninnu nɔ don n'o dɔnna an k'a ban mais i b'a ye a tɛ ten a bɛ ɲini sabu nin tasuma in donni o ye dɔw ka hɛrɛ de ye a bɛ fɔ min bɛ ɲɛmaaya la ko foyi tɛ ka ɲɛ a bolo tiɲɛ don a ɲɛli y'a bolo a ɲɛbali y'a bolo anw tɛ kuma o kan anw ka kuma ye min ye ko faso in bɛ taa ka ɲɛ cogo di yala mun bɛ mɔgɔ bila ɲɛfɛ mara tigiya la diyagoya tɛ anw fɛ yen vote de bɛ kɛ ni min sigira i bɛ kɛ ɲɛmaa ye ni ala sɔnna min ka sigi o la mun bɛ ɲini ne ni aw tɔw fɛ minnu kun b'a fɛ ani minnu kun t'a fɛ ko jamana bɛ ɲɛ di an ka taa o sira kan sabu an y'o de fɔ an ka kuma na ni faama n'a ye ɲɛfɛla sɔrɔ ne m'a sigi dɛ e m'a sigi dɛ ale m'a sigi jɔnni y'a sigi setigi n'o ye ala ye n'o tɛ maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ ni hakili b'i la i b'a dɔn ko dekun bɛ yen mais mun nana ni a ye ne y'o de fɔ n ko an ye ala de bila o de y'a to an bɛ tɔɔrɔ ni kamanagan kɔnɔ siga t'a la dɛ kuranɛ kɔnɔna la inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim balik ala ko ne ala kalla inna allaha i k'a dɔn ne ala la yughayyiru ma bi qawmin i k'a dɔn ala a tɛ yɛlɛma kɛ jamakulu foyi la ni jamakulu foyi ye u ka hɛrɛ dɔ la k'o b'u bolo k'ale ala k'o bɔ yen k'a t'o kɛ ko fo mun ka kɛ hatta yughayyiru ma bi anfusihim fo min b'u yɛrɛ kun na ɲuman kɛli la hinɛ ɲɔgɔnna na ko ni o y'u bila ale ala yɛrɛ na yɛlɛma di u ma u ye tɔɔrɔ min nata n'o tɔɔrɔ jigi u kan ne ye tiɲɛ ye ni ne dekun bɛ mali kan bi
balaw ani fitna de bɛ anw fɛ yan an ti ɲɔgɔn fɛ an banna ɲɔgɔn na bɛɛ kɛra ɲɔgɔn ma jugu ye diinɛmɔgɔw n'o ye alamɔgɔw minnu kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu kɛra fitinɛ dadonba ye ɲɔgɔn na karamɔgɔ dɔ bi don nɛni a b'a fa nɛni ka fɛn bɛɛ fɔ a ma mɛ ka sɔrɔ diinɛ yɛrɛ t'o ye o silamɛya ne ye min faamu n y'o de lase e ye min faamu i bɛ k'o de lase bɛɛ n'i ka faamu don n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ min na n'an ma ɲɔgɔn faamu min na ko an k'o segi ala n'a ka kira ma nin ye ne ka faamu ye n ye mɔgɔw wele ka na ne ma e ka faamu ye nin ye ko n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ min na farudduhu ila Allahi wa rasulihi a y'o segi ala n'a ka kira ma iza tanaza'tum fi shay'in nga o ye faamu ka fɔngɔ ɲɔgɔnya ye diinɛ ko la nga o banna bi fɔngɔɲɔgɔnya bɔra faamuw la fɔngɔnya nana don dusukun na ka sɔrɔ ni min kɛra o de ye fitinɛ ni balawu ye ni o de ye dusukun ka fɔngɔɲɔgɔnya ye o de la kuranɛ ko ten ko a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum a ko a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ ye fila de ye a bɛɛ ye nin fɔcogo kelen ye nka kelen ye faamuw ye filanan o ye dusukun ye ko n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ min na diinɛ faamuya cogo la ni e m'a faamu ne ta cogo la kira tɛmɛli san 1000 ni kɔ tuma dɔ la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an k'o segi ala n'a ka kira ma k'a lahara kɔnɔ o la nka dɔw ko ka segin ala n'a ka kira ma k'an ka taa kuranɛ la an ka taa hadisaw lajɛ o bɛɛ bɛ ɲɛ a la nka hali n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yen hali bi an k'a to ala ma ni ko k'a b'a bolo minɛ ka seli k'a dar'o de la o to yen e min ko i b'i bolo jigin bolominɛna to yen nka bolominɛna fana ka e bolo jiginna to yen sabu nin y'a bɛɛ ka danaya ye a ye ala makɔnɔ o la ka da waati cogoya kan an bɛna aw tigɛ duman na nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma an bɛna bɔli kɛ aw ye wajulu ninnu tɔw la laseli ninnu bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ cɛw ni musow caman nana silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ ta an karamɔgɔ bolo ani fo ka taa se yangaso donsokuntigi ma ale fana nana ka na silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ ta an karamɔgɔ bolo falhamdulila i n'a fɔ an y'a fɔ ye kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na Segu région na Bilan cercle la Jamiyatu Ansaruddin Islamiya tɔnden minnu bɛ yen olu ka tournée na kantugu kɛnɛ kan min hukumu kɔnɔna n'u ye wele bila an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ ma a Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara mun kɔsɔn u kana fara ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya jira alakiraba alayhi salam a ka bangeli la min kɛr'u fɛ ka bɛn marisi kalo ma san 2019 an b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ ninnu kɔnɔ a mɛn tulo ɲuman ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ka baara kɛnɛ ye fana ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanila